olu de lakali waati sele filɛ nin ye an fɛ yan nɔ don o don nin ye laada de ye an fɛ yan don o don gafe ninnu mana bɔ limanaw an bɛ kɛnɛ kan ka gafe ninnu kɔnɔkuma lakale bamanankan na walasa a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni taabolo la cogo min na o kuma an sigira kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye min bɛ tali kɛ n k'a fɔ marisi kalo ale tile 3 sɔrɔ san 2022 kuma an b'aw bɛɛ fɔ k'aw bɛɛ barikada an lamɛnnen don radio Joliba fana ka Bamako yan nɔ ani Segukaw fɛ yen nɔ minnu fana b'an lajɛ télévision Joliba TV News ale ka Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn o kuma an sigira kɛnɛ kan an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ an da don kunnafoniw la bakurunbaw la ka sɔrɔ ka an nɛ don a tɔ la ka walawala aw ye fasidi sɛbɛn b'an bolo kɔrɔ limanaw an bɛna minnu walawala sisan min ye fasidi sɛbɛn lesɔr ye ale kumana a y'a jira k'a fɔ min ye Mali armée ye n'o y'an ka finitigiw ye olu kɔni b'u ka wuli ka jɔ la limanaw u bɛ ka baara halisa u bɛ ka taa n'a ye a jarala k'a fɔ terrorisiw n'o ye banbanci wale tigilamaw ye ko u bɛ ka dadigi kɛ olu la nin wagati in na a jarala k'a fɔ siran kɔni bɔra fan dɔ fɛ ka taa fan dɔ fɛ n'o ye groupe terrorisiw ye jɛkuluba minnu filɛ n'olu de bɛ ka walejugu lama an ka jamana kɔrɔnfɛla na cɛmancɛ ni hakili bi yan fan na ko armée kɛlen don ka seba de sɔrɔ u ka bi an bɛna o ɲɛfɔ aw ye lesɔr kɔnɔna la ni o bɔra ye min ye an ka terrain sira ye limanaw terrain min bi ni a layidu caman tara nka hali sisan limanaw terrain ko sen tɛ ka kɛ fɛn ye jamanadenw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ min na ko nka ɲininkali de kɛlen don limanaw cakɛda min bɛ yen n'ale de bɛ terrain ko kunna bi n'o ye Sopafer ye o yɔrɔ ko Sopafer bɛ ka i moke bɔ jɔnni de la bi an bɛna an da don o la sisan soir de Bamako y'o fɔ o mana bɔ yen le challenger kumana challenger ye ɲininkali kɛ limanaw min ye Sumelu Bube Mayiga furumuso ni o ye madame Mayiga Binta Yatasai ko a ye lettre dɔ ci jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ma limanaw ka fɔ a ɲɛna ko yalimaw Sumelu Bube Mayiga o bɛ fɛ ka a to nin cogoya de la fo ka taa a ni kɛnɛ karaba wa limanaw o de ye ɲininkali ye lettre min cira limanaw an bɛna an da don kɔnɔkuma la sisan madame Mayiga Binta Yatasai Sumelu Bube Mayiga furumuso a ye nin lettre min kɛ an bɛna an da don a la le challenger kɔnɔ o mana bɔ yen l'indépendant ale kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ nin wagati in na min ye Mali ye a jarala k'a fɔ diɲɛ keleyatɔnba ye sigi dɔ kɛ kunungo k'a fɔ k'u bɛ Rusi jamana ka ɲangi sabu ko a taara ben Ukraine jamana kan k'u ka kɛlɛ baga Ukraine jamana ma min ye Nations Unies ye ale kɔni ye nin waleya in kɔn kosɛbɛ ko nka Mali limanaw Mali min na ale ka lasigiden bɛ Nations Unies kɔnɔna la k'olu kɔni y'u yɛrɛ minɛ an bɛna an da don fana sisan l'indépendant kɔnɔ o mana bɔ yen Rusiko kelen kuma la limanaw n b'a fɔ le Sphinx kumana kan a jarala k'a fɔ anw ni Rusi k'a bɛna fɔ Bamako ni Moscou a bɛɛ lajɛlen bɛ da kelen de kan bi sabu ɲangi min kɛra Mali kan CEDEAO fɛ limanaw ani ɲangi min bɛ ka ta diɲɛ keleyatɔnba fɛ bi ka ɲɛsin Moscou ma n'o ye Rusi jamana ye limanaw ko a bɛɛ lajɛlen a bɛna fɔ an bɛɛ bɛ ko kelen de la bi min ye le Sphinx ale y'o kuma fɔ o mana bɔ yen Nouvelle Horizon fana kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ limanaw ko tiɲɛ dira RPM ɲɛmaaba n'o ye docteur Bouakari Tereta ale ma sabu n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ jɛkulu dɔ bɛ yen min ni u k'a ma collectif pour la défense des statuts règlement intérieur du rassemblement pour le Mali RPM politique tɔn kɔnɔ ni jɛkulu kura in min na ale ko docteur Bouakari Tereta k'a ka kɛ RPM ɲɛmaa ye ko ma a ka kɛ cɛbɔ ye k'o ma bɛn u ma fu taara n'a ko ye sariya yɛrɛ ɲɛkɔrɔ nka sariyaso min filɛ nin ye commune de la ale ko Bouakari Tereta limanaw ko tiɲɛ b'a bolo dɛ sabu u ye sigi min kɛ n'u kama ko assise ko assise limanaw ko foyi t'a la ko a kɛcogo ɲɛna an bɛna an da don o la sisan yan'an ka se nin bɛɛ lajɛlen ma an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min ye u k'a ma ko lesɔr ale kumana lesɔr ka kuma la bi limanaw min ye walejugu tigilamaw olu kɛlɛli ye terrorisiw de ko don minnu bɛ ni olu ka baara bɛnnen don jatigɛ wale ma an ka jamana kɔnɔna la yan lesɔr y'a jira k'a fɔ Mali armée hali sisan a kɔni b'a ka baaraw la baara minnu bɛ yen n'o de ye ka taa i cun min ye nin bamancima ninnu ka fɔ u dagayɔrɔ labanw na limanaw ko siran kɔni siran yɛlɛmana bi ka taa ninnu ka fanfɛla de la o la lesɔr ka kuma la bi min ye nin walejugu tigilama ninnu kɛlɛli siratigɛ la forces armées maliennes fama
u kɔni bi u ka baara la u bɛ ka se sɔrɔ min ye ni bamaciman ninnu ka sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la a jarala k'a fɔ forces armées maliennes u bɛ nin baara min na limanaw ko nka gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ yen ne o de ye terrorisiw yɔrɔ u ka baara kuraw ye min ye sisan o ye ka mugu minnu bɛ yen n'u b'a bila dugumakolo jukɔrɔ n'o ye engin explosif improvisé ka o bila dugumakolo jukɔrɔ o bɛ foro ni maaw ye yɔrɔ maa t'a dɔn o bɛ kɛ cogo min na ani terrorisiw ka baara kura ye ka taa don maaw cɛla i mana k'u ɲagami maaw cɛla i t'a dɔn nin ye terroriste ye wa nin ye maa gansan ye wa o de y'u ka baara kuraw bolodalen ye sisan nka Mali armée o m'a to limanaw u ka baaraw halisa ka nɔ bɔ a la dɛ a jarala k'a fɔ opération kɛlɛtigi ani opération Maliko olu ka baara min bɛ sen na chef d'état-major général des armées ale ye communiqué dɔ kɛ ka armée ka baara laban minnu ni u y'o kɛ kɔsa in na yɔrɔ communiqué laban min kun kɛra février kalo tile 22 san 2022 o y'a jira k'a fɔ min ye Mali armée hali wagati ninnu na yɔrɔ minnu bɛ yen ni bamacimaw kun kɛlen don ka o yɔrɔw minɛ i n'a fɔ jamana camancɛ ni a tilebiyanfanw na ko armée kɔni taara tɛgɛ kɛ o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la nka a jarala k'a fɔ siraba minnu bɛ yen i n'a fɔ route nationale 16 17 ani 20 nin yɔrɔ ninnu bamacimaw ka taasiraw fana ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye ko armée sera ka nin sira ninnu fana ka furan ka jɛya maaw ka taa ni ka segin ko a bɛ ka nɔgɔya nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o mana bɔ yen limanaw kɔsa in na chef d'état-major général des armées ale ye bataki laban minnu kɛ o ye k'a fɔ n'i ye kɛlɛdagaw lajɛ limanaw ka taa février kalo tile 24 ka na bila tile 28 na n'i ye an ka sigida minnu bɛ i n'a fɔ Alatona Ɲɔnɔ Baɲangara Bankas Mandoli Koro ko min ye lakanabaliya ye basigi kɔni nana nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ a mana kɛ cogo cogo limanaw le sɔrɔ k'a fɔ la bi a jarala k'a fɔ min ye engin explosif improvisé n'o de ye mugu minnu bɛ yen n'a bɛ don dugumakolo jukɔrɔ limanaw o de kɛn bɛ gɛlɛya misɛnninw ye ani an y'a fɔ ten kuma daminɛ na ko bamacimaw bɛ taa u yɛrɛ ɲagami sigidalamaw cɛla i t'a dɔn nin ye bamacima ye walima nin ye sigidalama ye a jarala k'a fɔ limanaw o de gɛlɛya misɛnninw bɛ yen nka a kɛra sababu ye min ye armée ye ka ta min ye février kalo tile 24 ka na bila tile 28 na ni sigidala yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin armée y'a jira k'a fɔ ko u ye terroriste maa 2 fo ka taa se maa 4 ma k'u ye tɛgɛ kɛ olu la o mana bɔ yen nɔ état-major général des armées a ye ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye fɔlɔ ka tila ka ko min y'an ka jamana yɛrɛ dancɛw ye ani frontière minnu bɛ yen ko armée limanaw ko a ye dadigi kɛ min ye bamaciw la o yɔrɔ kofɔlen ninnu fana na a jarala k'a fɔ jate laban minnu bɔra o la limanaw o b'a jira k'a fɔ terroriste maa 8 ɲɔgɔnna o tɛgɛ tara olu yɛrɛ fara u ka dagayɔrɔ minnu bɛ yen o 3 ɲɔgɔnna o cira min ye siganama maa 7 ye o minɛna min ye u ka mugu minnu bɛ don dugumakolo jukɔrɔ n'o ye engin explosif improvisé o 3 ɲɔgɔnna k'u y'o tiɲɛ ani marifa minnu bɛ yen n'o ye AK-47 u y'o 2 minɛ ani téléphone 45 fo ka taa se mugu minnu bɛ yen n'o bɛ foro n'u yɛrɛ n'o ye détonateur ye o 3 k'u y'o fana tiɲɛ ani batterie 3 yɔrɔ batterie de b'u bolo batterie min na u b'a dilan k'a kɛ nin mugu ninnu minnu n'a bɛ furu limanaw a jarala k'a fɔ min ye kɔrɔnfɛla la Tombouctou mara la février kalo tile 27 tɛmɛnen ɲɛfun kɛ a jarala k'a fɔ siganama maa 4 ɲɔgɔnna k'u ye tɛgɛ kɛ olu la olu yɛrɛ la maa 3 b'a la olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'olu bɛ yen olu ni bamacimaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ o mana bɔ yen n'i ye Sikaso mara yɔrɔw la ani Kenya ko bamacima maa 5 ɲɔgɔnna olu fana tɛgɛ tara o yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu yɛrɛ bilala gendarmerie ka bolo kan a jarala k'a fɔ naramara fana na ko armée b'a ka baara la o yɔrɔ kofɔlen ninnu fana na min ye état-major général des armées a y'a jira k'a fɔ jate laban minnu bɔra sisan o bɛ bɛn nin de ma limanaw ko nka armée kɔni maa bɛ se k'a fɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la siran bɔra fan dɔ fɛ ka taa fan dɔ fɛ sabu terroriste bɛ ka u ta kɛ yɛrɛ ɲini de ye bi armée ka wulikajɔ sababu la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le sɔrɔ ale kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don soir de Bamako kɔnɔna la limanaw a kumana
soit de Bamako y'a jira k'a fɔ nin wagati na terrainko kuma de bɛ senna yan nɔ terrainko kuma in limanaw ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla cakɛda dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Sopafer k'a bɛ k'i moquer bɔ jɔnni de la n'i ye jateminɛ kɛ Société du patrimoine ferroviaire du Mali Sopafer février kalo tile 7 tɛmɛnen ko a ye baara dɔw daminɛ baara minnu ni o ye nɛgɛsira ka se k'a dilan Bamako ka taa Kita ani Kayi o ni ɲɔgɔn cɛ ni baara belebeleba minnu filɛ nin ye limanaw ma a bɛ se k'a fɔ a bɛ bila hukumu kɔnɔna la o de ye baara boloda joona joona minnu bɛ yen walasa terrain voyageur ale bɛ se ka sira ta cogo min na an ka jamana kɔnɔna la yan ko nka limanaw min bɛ nin ko la n'o y'a la dabalibanko ye le soir de Bamako ka fɔ la o ye k'a fɔ nin baara minnu filɛ nin n'a bilala sen kan ni jamanaden caman bɛ yen n'a kuma fɔra ka tɛgɛrɛ ni dunun ni bala ta ko an bɛ hali waati min na ko sisan limanaw min ye terrain kɔni a wuliliko kuma ma fɔ o waati kelen cheminot n'o ye terrain baarakɛlaw ye ni olu bɛ ka u ka hakɛw ɲini limanaw kalo 3 juru k'o bɛ jamana faamaw la u ma se ka o di cheminot ma an bɛ waati min na ko sisan yɔrɔ i tɛ se ka terrain wuliko kuma kɔni fɔ k'a sɔrɔ terrain baarakɛlaw olu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la o la sa cheminot n'o ye terrain baarakɛlaw ye olu yɛrɛ ka fɔ la ko tiɲɛ na ko in kɔni a nɛgɛ foyi tɛ olu yɛrɛ la bilen ayiwa min ye Ibrahim Mayiga ale de ye Sopafer o ɲɛmaa ye k'a a bɛ fɛ de ka min ye ka jɛgɛ limanaw ka jɛgɛ k'a fɔ de jɛgɛ bɛ ji la yɔrɔ o kɔni tɛ kuma ye kuma min ni maa bɛ se k'o fɔ maa ye a jirala k'a fɔ bi ko ka mana da jamanadenw ɲɛna Sopafer ɲɛmaa k'a a b'o de bolo ka bi soir de Bamako ka fɔ la n'i ye jateminɛ kɛ nafolo min bɛ don nin cakɛda in na n'o ye Sopafer ye nafolo fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye ka terrain lawuli walasa jamanadenw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ cogo min na ani sɔrɔ bɛ se ka yakubaya jamanaw ka ba kuma fɔra kuma fu de don ko nka hali sisan baara ninnu tɛ ka se ka lawaleya soir de Bamako ka fɔ la a jarala k'a fɔ an bɛ o de bolo ka bi maa b'i yɛrɛ ɲininka min ye Sopafer ɲɛmaa ye n'o ye Ibrahima Mayiga ye ale min bi ni bi bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka danaya d'a kan k'a fɔ Sopafer ale nakan ye min ye min ye terrain k'a lawuli nɛgɛsira minnu bɛ yen ka se ka olu dilan limanaw ko nka a kɔni kuma bɛ fɔ ko nka dunun ni bala bɛ taa nka limanaw fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan k'a fɔ de nin de ye baara yɛrɛ ye limanaw maaw bɛ taa fɔ u jigi kɔ o siratigɛ ninnu na soir de Bamako ka fɔ la a jirala k'a fɔ an bɛ nin sira de kan bi n'a sɔrɔla an ka jamana limanaw min ye nɛgɛsira ye a nafa ka bon sɔrɔ siraw la kosɛbɛ yɔrɔ kabi nɛgɛsira in jɔra limanaw mobilibaw ni mobili fitinin minnu bɛ yen n'o bɛ Mali donnibaw ta ka taa n'a ye jamana kɔ kan o kɛn bɛ a damana gɛlɛya siraw man ɲi nɛgɛsira kelen min bɛ yen n'ale bɛ se ka kɛ donnibata ye limanaw walasa ka se ka jamana minɛnw ta ka bɔ n'a ye ani k'a ta ka bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye limanaw ko o ko kɔni kɛn bɛ bi jamana ɲɛmɔgɔw bɛ layidu fu ta la jamanadenw ye hali sisan foyi sen tɛ ka bɔ a ko siratigɛ ninnu na kɔsa in na yɛrɛ min ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga gouvernement ɲɛma limanaw ale ni Ibrahima Mayiga limanaw k'u k'a lajɛ layidu minnu bɛ yen n'u b'a ta jamanadenw ye Société du patrimoine ferroviaire du Mali Sopafer a jala k'a fɔ 350 min ni san o san n'a bɛ don nin cakɛda in na limanaw walasa Dakar Bamako a sira bɛ se ka bɔ siratigɛ la cogo min na ko hali sisan limanaw foyi sen tɛ ka bɔ nin ko la mun de kɛmɛ ka bali soir de Bamako kɛlen ka ɲininkali kɛ o la maa kelen min bɛ yen bi limanaw n'o bɛ se ka i sen don nin ko in na walasa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na o ye jamanakuntigi de ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye limanaw ko a ka nin kuma in mɛn a k'a dɔn k'a fɔ Sopafer min ye ni cakɛda in ni nɛgɛsira kalifa b'a la bi n'a baara ale de kan ka nin baara kɛ limanaw sen tɛ ka tabɔ sisi tɛ ka mɛnɛ foyi tɛ ka kɛ nin baara siratigɛ la nafolo dun bɛ ka don cakɛda in na limanaw foyi tɛ ka kɛ terrain bɛ a fɔ terrain bɛ kule a bɛ fɔ ko nɛgɛsira bɛ dilan limanaw o n'a ta o ta jamanadenw kɔni sigin bɛ ka a ko lajɛ o waati kelen fana cheminot olu fana ka juru bɛ jamana la limanaw foyi sen tɛ ka sara a ko siratigɛ la gɛlɛya dɔ bɛ fara dɔ kan don o don ne ka kuma tɛ limanaw an y'a bɔ le soir de Bamako de kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don min le challenger kɔnɔna la limanaw ka sigi sɛbɛn a kumana a ye ɲininkali kɛ a ko min ye madame Mayiga Binta Yatasayi ale de ye Sumelu Bube Mayiga furumuso ye limanaw ko yalima u bɛ fɛ de ka Sumelu Bube Mayiga to nin cogoya la wa limanaw ka négligence n'o ye k'a ye k'a to yen limanaw min ala k'an kisi ko kana na a sɔrɔ tuguni
wala madame Maiga Binta Yatasai kwa ye lettre do de ke limana o lettre aya ci jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ma lettre ko nabe mun fo limana ko Sumelu Bube Maiga SBN alemi na e premier ministre kan ga jamana kono lettre cira matkalut le folo samba flani mwani fla madame Maiga Binta Yatasai kwa be colonel Assimi Goïta ka be wele blama afayna ko ale de jamana kuntigi bi wa banyi na fe limana ale furuke no ye Sumelu Bube Maiga limana ko akala ja akabo jamana kono akata furake jamana koka wala lettre miye na kono kuma madame Maiga Binta Yatasai aya jira ka foko kabi utukalo tile mugani woro samba flani mugani kile kwale furuche Sumelu Bube Maiga kabe kasobombala no ye maison centrale d'arrêt de Bamako konga abe kasola imana utajira ka foko akiri kera walma anyangina kabe kaso o kasola sigila de afora de ko aminana siga kera la odun siga limana kiri make folo o nambo bolokaw madame Maiga Binta Yatasai akakumala ko Sumelu Bube Maiga kabi utukalo tile mugani woro abinin la halala ko alay dongodo da iba soro aka kenya do de bi bo ola o fakira sababu yere limana ko kilo mugani saba ayo ode bora ala ami watimne ko sisa ola sa aka kenya tilamo mamun be Sumelu Bube Maiga yere furake no conseil de santé minno ba kerefe olu ya nyini kafo jona Sumelu Bube Maiga akabo jamana ko nakata furake o mana boy Mali sharia limana ko ba fo ko bela jile damaka kan hakela hakemi ni o ye kenya ye o na fura ko hakemi ni o ye kenya ye ko be damaka kan la ko muna ko be Sumelu Bube Maiga abali aka hakela no ye kenya ye ka soro dun kenya tilamaw minum be no lu ka fura ke bi olu de ya fo ko aka bo jamana kono aka ta fura ke jamana koka ko o de la mi madame Maiga Binta Yatasai aka lettre kono ako ale ba don mi colonel Assimi Goïta mado mami na ale de be shara bela jile sanfɛ mado fana mami ni ale de be shara sumba akolosi shara sumba mi na be jamana de bela jile ka hake akira fen lakana ni kenya kula colonel Assimi Goïta ale de bo bela jile sanfɛ ma fana do adamba la ka fo limana o minye conseil national de santé minno be Sumelu Bube Maiga kerefe o illa de kamin fo mado ne adamadiya yere hinema ko abison ka kuma ma wa kwa damba la fana ka fo ko atina ire to sharabulo sharami limana fando ka grini fando ye ko wakati ni yere to la hala fana la hala mi no bisika ke limana ki bunana made nyogon to gele akona la fuka ta fo gele awre ya soro wala sa madame Maiga Binta Yatasai Sumelu Bube Maiga furumso ako anga sigida ina mali kona la ya anga tabulu wajira ka fo hine ani makari obanga harmadiya tabulu la ko abanyini mi colonel Assimi Goïta fe limana akani kuma mi ni are abwa dusuguna kanyeshi mi colonel Assimi Goïta ma ale furumso limana afuruche akasika bo jamana kona la akata furake jamana koka wala challenger ka kuma na lettre mi na cirani limana mi madame Maiga Binta Yatasai ako ale rabiki renyi ngamina na sorla ukende ga Sumelu Bube Maiga ye ka toy limana fuka ta fo ko rebina soro limana mi se ka ta ke kololo were wala sa ko abimi nyini colonel Assimi Goïta fe ale mi bi na le de be franje la fanga kuna ale de be fembele gile sanfe ale de jamana kuntigi benye ba ale de la ale kilim pew de se ka nin ko yelema do ala no te ku ye lettre femfe ci limana o ministre so min be shara kuna ani femfe be ko dabi ni kuina limana ku ye lettre femfe ci ko lettre nu kuma se ka jabi sorala no de ka Sumelu Bube Maiga ka nyini aka bo jamana kono aka ta furake jamana koka ni jabi masoro o lettre la madame Maiga Binta Yatasai ako min turasa ko neget ke roy fanday o ba nyini colonel Assimi Goïta fe o ka ya maradi mi Sumelu Bube Maiga akabo akata furake jamana koka lettre kono kuma de flene min tira colonel Assimi Goïta ma limana aya soro le challenger ale konna la bi ne o boray ambe do face de seben l'indépendant konna la limana l'indépendant ya jira ka foni wakati na minye dien ke la tomba no les Nations Unies ale sigido ke Russie ani Ukraine keleka ko nga mali ka la sigi de mimbe yeno ko lu ko ni yu yeremine ama ma fo ko aywa ama anyi jodi Russie ma wal ma anyi Russie jalaki lu ko ni yu yeremine
walasa kungo kun y'a tile 7 ye min ye Rusi jamana ye ale ni Ukraine jamana bɛ kɛlɛ la walasa diɲɛ kɛlɛ tɔnba n'o ye Organisation des Nations Unies ye ale ye sigi dɔ kɛ kungo araba masikalo tile 2 ka sariya dɔw ta sariya minnu ni u bɛ Rusi jamana ka a ɲangi sabu ko u taara baga min ye Ukraine jamana ma a jarala k'a fɔ jamana 193 minnu ni olu ka lasigidenw bɛ Nations Unies kɔnɔna la jamana 141 ɲɔgɔn na olu y'a jira k'a fɔ ko u sɔnna ko ka Rusi jamana ko ka a jalaki jamana 5 bɛ yen olu ko k'olu ma sɔn ni jalakili ma min ye jamana 35 olu la Mali b'o la olu kɔni y'u yɛrɛ minɛ olu m'a fɔ ayiwa anw ye Rusi jalaki walima an ye jo d'a ma walasa a jala k'a fɔ jamana 35 minnu bɛ yen ni Mali b'o la Algérie Sénégal Chine olu y'u yɛrɛ minɛ ani fo ka taa se Iran jamana ma a jala k'a fɔ Nations Unies ka ni hakilila min taara nin ye ko kabi février kalo tile 24 Rusi jamana taara bin min ye Ukraine jamana kan ko a kɛmɛ sababu ye bɛn min n'o bɛ ka ɲini diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen jamanaw ko ka bɛn ka se ka fereke don a sen na o de la diɲɛ kɛlɛ tɔnba ko a bɛ Rusi jamana jalaki ka da o kan nka jamana minnu fana bɛ yen n'olu y'a jira k'a fɔ jalaki min binna Rusi jamana kan nin waleya ninnu na Nations Unies fɛ jamanaw bɛ yen i n'a fɔ Rusi jamana yɛrɛ ani Biélorussie Syrie Corée du Nord Érythrée olu jamana 5 olu y'a jira k'a fɔ k'olu ma sɔn a ma ko Nations Unies ye jalaki min bi Rusi jamana kan k'olu ma sɔn a ma sabu ko Rusi jamana ye jamana de min bɛ k'a yɛrɛ makaran bi nka limanaw ko jate laban minnu bɔra Rusiw yɛrɛ ka jate laban minnu bɔra u y'a jira k'a fɔ ko Rusiw ka kɛlɛcɛ maa 498 a na kɛ olu de fara kɛlɛ in senfɛ maa 1597 a na kɛ olu joginna k'a sɔrɔ dun jate dɔw kun fɔra a kun fɔra k'a fɔ ko Rusiw ka maa 2000 ɲɔgɔnna k'olu de fɔra ko nka o kuma tɛ tiɲɛ ye ko min ye Ukraine jamana ye ale fana y'a jira k'a fɔ u ka maa 227 olu de fara ko wa maa 525 maa 525 olu fana joginna nin ko siratigɛ ninnu na Mali la yan nɔ Libana a jarala k'a fɔ communiqué dɔ kɛra communiqué min n'o kɛra an ka ministre min bɛ min jantolen don jamanaden minnu bɛ kɔ kan maliden minnu bɛ Ukraine jamana kan bi k'u kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ walasa gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen n'o bɛ Ukraine jamana kan u kana se ka maliden minnu bɛ Ukraine jamana kan a kana se ka u sɔrɔ politique tɔn dɔ bɛ yan n'u kama ko Rassemblement pour le développement et la solidarité o ɲɛmɔgɔ ye Yunus Ahmed Diko ale y'a jira k'a fɔ kɛlɛ min filɛ nin ye Vladimir Poutine ani Ukraine jamana cɛ jamana k'olu bɛ jo di Vladimir Poutine ma sabu ko a bɛ ka a yɛrɛ de makaran bi diɲɛ jamana minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka taa bin Rusi jamana kan ko u kɔni b'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ maliden minnu bɛ Ukraine jamana kan u ka se ka kɔlɔsi kala ka na se ka wasi limanaw yana ka bɔ ale indépendant kelen in kɔnɔ cɛkulu dɔ bɛ yen n'u kama Association internationale de développement k'ale filɛ nin ka miliyari 17 ɲɔgɔnna ani miliyɔn 54 ka o juru don Mali jamana la waati min na gɛlɛya bɛ sen na indépendant ka fɔ la waati min na Mali bɛ ka gɛlɛya caman a bɛ ka o sira taama bi a jala k'a fɔ ko maa bɛ i teri dɔn i bɛ gɛlɛya kɔnɔna la waati min na Association internationale de développement ale de filɛ nin ka Mali magɛn k'a fɔ ko ayiwa k'u na juru don an na juru min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye bi n'a ma ɲɛ ko kɔngɔ bɛ na n'a ma ɲɛ ko jamanadenw bɛ gɛlɛya kɔnɔna la jamanaw Association internationale de développement ko u ye Mali dɛmɛ nin ko siratigɛ la bɛnkan de kun don bɛnkan min na a bolonɔ bilala kabi décembre kalo tile 28 san 2021 a kɔni waliyara a kunnafoni yɛrɛ dira ministrew ka laadala ɲɔgɔnya min kɛra kunungo araba ko a kɔni sɛbɛntiyara nafolo in a bilala an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka bolo kan o na kɛ sababu ye jamanaw min ye gɛlɛya minnu bɛ yen coronavirus gɛlɛya ka taa se min ye CEDEAO ni UEMOA olu kɛlen don ka gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan jamanaw ko o bɛ se ka wuli cogo min na ka bɔ yen nɔ kunnafoni filɛ ayiwa an ye nin bɔ l'indépendant ale de kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don le Sphinx kɔnɔ jamanaw Sphinx kumana a ko Bamako ani Moscou e ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛ sira kelen de ka diɲɛ sosigi in na bi wa ka sababu kɛ mun ye jamanaw ko n'a sɔrɔla Mali bi anw bɛ CEDEAO ka ɲangi kɔnɔna la wa CEDEAO yɛrɛ dɔrɔn tɛ jamanaw bɛ jamana na i n'a fɔ Union européenne n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka Mali ɲangi bi ka sababu kɛ mun ye ko an ma u ka hakilila minnu bɛ yen Mali ma taa o sira fɛ
ko Russie jamana fana filɛ nin o sira kelen de ka bi ko diɲɛma de wuli do bi ka Russie jamana kɛlɛ ka sababu kɛ ko ni Ukraine bɛ kɛlɛ la Fransi ka kuma la Mali ni Russie jamana ko nin bɛɛ lajɛlen jamana kelenw ye bi jamana minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ayiwa u bɛɛ lajɛlen ye jamanaw ye min bɛ se ka minɛ i n'a fɔ maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'u bɛ ka gɛrɛntɛ ta ka u sɛgɛrɛ yɔrɔ Mali ta bɛ faamuya ka sababu kɛ mun ye kɔsa in na a fɔra k'a fɔ Russie ni Mali taara i kɔsɛmɛ Russie jamana la k'a fɔ k'a kana dɛmɛ min y'a ka kɛlɛw la o kɛra sababu yɛrɛ ye jamana caman bɛ yen i n'a fɔ Faransi jamanaw olu kɔni ye Mali ɲangi k'a fɔ ko ayiwa ko Russie ka mercenaires bɛ Mali la n'o ye Wagner n'a ɲɔgɔnnaw ye jamanaw ko kɔni bɛ don ɲɔgɔn na nin cogoya de la Fransi ka fɔ la ko Russie ta kɔni kɛra la bi kɔlɔlɔba de sabu i mana i bolomada fɛn o fɛn ka bi nafoloko la o hali farikolo ɲɛnajɛ jamanaw a mana kɛ farikolo ɲɛnajɛ fasugu o fasugu ye selandolatan bolandolatan handball athlétisme mondial rugby volley handball ski natation boxe ani hockey a n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ lajɛlen ye farikolo ɲɛnajɛ min bɛ yen n'u ye Russie jamana senbɔ a la jamanaw ko nka minnu bɛ yen ni olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ baara kunna Russie jamanaw kɔnɔna la olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn don fɛn kelenw tɛ sabu Russie jamana ni Ukraine jamana bɛ kɛlɛ la k'o t'a jira k'a fɔ u ka farikolo ɲɛnajɛ sen ta ka don o la tuguni jamanaw nin bɛ mun ko fɔ o ye k'a fɔ ni maaw ni bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan jamanaw ka bɛnbɛnbɛn siri i kama hali n'a sɔrɔla i jo b'a la jamanaw una e kɛ jalakitigi ye wa Mali yɛrɛ tun b'o sira de kan hali sisan an b'o sira kelen de kan jamanaw a jɛla k'a fɔ Mali ko a n'a yɛrɛ ka jamana dilan a yɛrɛ ye o kɛra sababu ye bɛnbɛnbɛn sirila Mali kan ka anw dabɔ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la ko o de la Mali ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla Bamako ani Moscou n'a sɔrɔla ninnu bɛɛ lajɛlen tɛ sira kelen de ka diɲɛ sosigi in na bi kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Sphinx ale kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye limanaw ko tiɲɛ dira Dr Bokari Tireta ma Dr Bokari Tireta ale de ye Rassemblement pour le Mali RPM o ɲɛmaaba ye bi yɔrɔ min ye collectif pour la défense des statuts règlement intérieur du Rassemblement pour le Mali o ye jɛkulu kura dɔ ye min poyera ka bɔ RPM kɔnɔna la olu de ye kɛmɛ ka gɛlɛnkɛ da Bokari Tireta la bi k'a fɔ a ɲɛna ayiwa ko a ye sigi dɔ kɛ sigi min ni o siratigɛ la u ye Dr Bokari Tireta sugandi k'a fɔ k'ale bɛ kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata nata ninnu na ko wa u y'a ɲini a fɛ fana k'a ka congrès dɔ kɛ congrès min n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛma sugandi walima ka cɛbɔ kɛ RPM tɔgɔ la jɛkulu min filɛ nin ni min ye maître Babɛr Gano ale b'a ɲɛmɔgɔya la Musa Tembini o bɛ jɛkulu in kɔnɔ min ye Mamadu Jarasuba ye o bɛ jɛkulu in kɔnɔ Mahamani Babi a n'a ɲɔgɔnna caman olu de kɛlen don ka ngwara da min ye Bokari Tireta la bi k'a fɔ ko a bɛ ka sariya sɔsɔ n'o ye RPM sariyaw ye u ye ko in ta ka taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ a jɔla k'a fɔ kununko araba min ye commune de tribunal ye limanaw k'a ye kiiri tigɛ a ye kiiri tigɛ limanaw kiiri k'a dajara Dr Bokari Tireta la ko nka nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ nin y'a siɲɛ filanan de kiiri in ka tigɛ nka zena kɔni a jala k'a fɔ Dr Bokari Tireta limanaw k'a ye sigi min kɛ n'o ye assise dɔ ye assise min n'o kɛra sababu ye bɛɛ lajɛlen sɔnna k'a fɔ k'u na Bokari Tireta limanaw k'ale ka kɛ RPM ka cɛbɔ ye don nataw la ko sɔn kɛra o ma wa bɛn kɛra o ka sariya kɔni ale ye tiɲɛ di Bokari Tireta ale ma a ko mana kɛ cogo cogo tribunal de première instance de la commune 2 ale kelen ko ka nin ko in ka tiɲɛ di Dr Bokari Tireta ma limanaw mun tora yalima nin maa kofɔlen ninnu u na nin ko in u na a bila tan wa u na bɛn u n'a to a ka na RPM kɔnɔna la wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye Toguna A Traoré ale de ye kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew fana na jamana an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye o tuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn a ka filɛliko a n'a ka lamɛniko ɲuman na an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna